Balmao aya fo tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfin dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don ka to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bɛ ka kɛ komi a bɛ baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛ kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme.
Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo wode la sama mone ma fen fara ka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani wereke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi. An lamɛnbaaw an'an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye ntɛnɛn ye novembre février kalo ale tile 9 ye bi ye san 2026 fala ye sunkalo bɛ k'i sɛnsɛn ka na sunkaloba jara a bɛ k'a labɛn ka na dɔɔni dɔɔni an bɛ a fɔ sa Ala ka a musaka nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen Ala k'a timɛko ɲuman yira an na. Sɔgɔmada in na an bɛna na farikolo ɲɛnajɛ ko kuma fɔ fala ye Stade Malien ale min kɛ kununko o ye koba de ye komi n'a ɲɔgɔnna famana ka kɛ wasolonkaw olu ka tɔn maaw olu fana tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ la wɛzɛn na Modibo Sidibe premier ministre kɔrɔ ale taara sen jɔ kɛnɛ kan an n'an da don o fana na fala ye n'an bɔra yen sa ɲɔgɔn dan yaasa ka se ka kɛ a tɔgɔ ye di kasobon kɔlɔsibaa ye o baaraw daminɛna jɔyɔrɔ 200 bɛ maa 500 de wulilen don k'i jɔ o nɔfɛ an ka maa dugutigilakaw n'o ye ɲarelakaw ye ɲɛmaakura olu y'o sigili baara kɛ wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ Segu mara la
o kɛra tare ye fo kana se min ye Segu yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali lamini bɛɛ lajɛlen ni waati na Fala ye kɛlɛtigi dagatigi danga ni o ye Jean Élisée a taara cun Kayikaw fɛ yen Kayi kuma cayalen don Jean Élisée Tura ye kunungo min ye colonel Karim ye ale ye ɲɛfɔli kɛ baaraw bɛna boloda cogo di Kayi n'a mɔrabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni maaw ye welewelemada min kɛ Fala ye baaraw Jean Élisée ale sera kɛnɛ kan ye ka ban an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na ani ne ani an lamɛnbaaw min ye fila fɔlɔ ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Jaba Sidibe k'a fana fo ka Sori Kɛmɛso fo min ye Bayibayi mairie du district kɔnɔna na monsieur le maire Siriman Bacili don o don sɔgɔma k'an lamɛn le génie Thierno Oumar As Diallo monsieur le ministre k'an ka foli bɛ s'a ma Mamani Babi k'a fana fo ka taa se min ye Sibikaw Fala ye an bɛ Sibi cɛ n'a muso n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen fo dɔnkili dɔ bɛ yen e y'a dɔnkili mɛn dɛ ubiyɛn maana dɔ bɛ e y'a mɛn dɛ ko Jabugu Jura i y'o mɛn dɛ maa min y'o da o de fatura Jelibagari Danbele a fatura Ngɔnkaw fɛ yen san mara la a ka janaja kɛra juma tɛmɛnen k'a si to san 84 na an ka maa min bɛ san mara la n'o ye Aba Ture arajo Santoro ɲɛma ale ye kibaruya ci an ma juma tɛmɛnen Fala Jurabugu Jura maana duman don dɛ min ye musow kɔni olu ka kumaw b'a kɔnɔ denmisɛnninw min ye jelikɛ yɛrɛ ye tiɲɛna a bɛ se maana na an bɛ dugawu kɛ sa min ye Jelibagari ye ko Ala k'a dayɔrɔ suma nin y'an donkan ye sɔgɔma in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Fala ye fana seere de bɛ ba kɔ kuma bɛɛ n bolo bila n k'i sɔn maa ɲumanya o tamaseere to o ye fiyewu Kanja Kuyate ko ni maa min ye balimaya duman ni kurun bila Fala ye i bɛ t'i sigi yɛrɛdɔnbaliya fuga kan maa si ka n'i nɛgɛ k'i balimaw bila bɛɛ bɛ ba i la nka i balimaw tɛ ba i la i sinjiw tɛ ba i la i dimanaw tɛ ba i la Fala ye Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye Mali a tɔgɔ fɔli dɔrɔn bɛ ŋɔɲa dɔw la bi Mali a ka hɛrɛ dɔrɔn fɔli o bɛ maa caman degun bi Mali k'a fɔ ko ale bɛ ka san sɔrɔ dɔw ko o ka kɛ nkalon ye su ani tile Fala ye ni min kɛra o bɛ lakali an bɛ taa OMVS la min ye ba Senegali k'ale mɔnɔbɔ k'a kɛ lafiya ye jamana saba in bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Mali Moritani ani Senegali ye Fala ye baara in ale singun kun ye sa ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ sigiɲɔgɔnya jamanaw cɛ a ka kɛ misali ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na min ye ba Senegali ye ale hakilinaw n'a miirinaw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Moritanikaw fɛ yen mars kalo tile 11 san 1972 jamanakuntigi minnu y'a tu tigɛ o ye anw ka generali ye n'o ye Musa Tarawele ye min ye wolofaw olu ka poète président n'o ye Léopold Sédar Senghor ye a waati a y'a sɔrɔ maa min bɛ jamanakuntigiya la Moritani Fala ye o tɔgɔ ye ko Mokhtar Ould Daddah olu de ye nin ko in sigi kɔfɛ sa san 2026 san min ye Laginɛkaw ye olu nana don tɔn in kɔnɔna Fala ye tɔn in a sigikun ye mun ye magwɛ degun min ye waati yɛlɛma n'a kɔlɔlɔw ni waati yɛrɛ kɛcogo ye ba bolo fɛ n'o ye ba Senegali ye k'a mɔnɔbɔ mɔnɔbɔli o taara wolo fɛn fɔlɔ jumɛn na u ye Manantali baraji sigi Fala ye baraji in sigida sa kuran k'o sɔrɔ o hukumu kɔnɔna sa 100 sarada la 52 ko ka o kuran k'o di Mali ma 33 k'o di Senegal ma min ye 15 k'o ta k'o di Moritani ma Fala ye min ye baraji ye Manantalikaw fɛ yen a tɔnɔ o tɛ se ka fɔ fo ka ban munna Mali ta cayara ni bɛɛ ta ye sabula baraji in yɛrɛ sigilen don Mali dugukolo kan wa min ye jamana saba in na Mali kelen de ye jamana ye ni kɔgɔji tɛ jamana min na Fala ye tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kɔgɔji sɔrɔ baara nana sigi sen kan sa
ko ka min ye ba Sénégal ye k'ale fana mɔnɔnfa o la sa ko k'a daminɛ Saint-Louis kaw fɛ yen ka na se anw fɛ yen Kayi mara la an bi de di ko yaasa ba kɔnɔ ka bɔ ka ba fɛrɛ fiyewu baara in fale kabini san 1972 o miirina don dɛ i ɲɛ bɛ kuma min na samasama na ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na a hakilina tara kabini o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ an kun b'an bamusow fɛ yen o tɛ de Falaye min ye ka ba in kɔnɔbɔ k'a fɛrɛ ye a tɔnɔ ka ca kosɛbɛ sabula OMVS yɛrɛ sigira mun kan an ka di n'o ye kura ye k'o ɲini ka bakan baaraw k'olu sigi sen kan min ye barajibaw ye k'olu sigi an ka tɔnɔ n'a nafaw tila ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ n'an ka sɔrɔ n'an ka baara kɛcogow ye o la sa a yira k'a fɔ ko Saint-Louis ale bakankun kan ni kwaji kwankun kan Falaye ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ bɛ ale la ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ min n'o o ka ɲi kosɛbɛ o la Saint-Louis taara sa ko ale kɔnɔ ba Sénégal fɛ k'o kɔnɔbɔ k'o fɛrɛ ka na fɔ Mali min ye an bi dedikaw fɛ ye baara in miirina in sɔrɔla a mɛnna nka a yera k'a fɔ sa ko degun yera la Falaye kun fɔlɔ tun kan ka kɛ mun ye ka min ye ba Sénégal ye k'ale kɔnɔ bɔ kosɛbɛ k'a daminɛ Saint-Louis la min ye i b'a dɔn k'a fɔ ko ye kwaji bɛ yen min ye ba bolofara fana ye n'o ye ba Sénégal bolofara fana bɛ a fila min na ɲɔgɔn sɔrɔ Saint-Louis kaw fɛ yen ni kwaji senna ka na anw ba bolo senna ka na anw fan fɛ Falaye a bɛ taa an bila kwaji de la o senfɛ n'a ma ɲɛ k'a bɛ sen fo an ka jɔyɔrɔw k'a la Podor kaw fɛ yen escale bɛ kɛ yen min ye Richard Toll ye escale bɛ kɛ yen Matam Bakel ka na se Kayi kɔnɔna ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ na kɛ nka o la sa Falaye fo min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi kurungan bateau ale ni min ye bakan bateau ale ni motɛriw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛrɛ cogo min na ko ka o de sigi o de filɛ nin ye ko yalama min ye ba Sénégal kɔnɔ fɛrɛli ye Falaye k'a bɛ Mali se kwaji la wa ko awɔ a bɛ Mali se kwaji la wa min ye ba fana sanfɛ ba Sénégal sanfɛ fana an bɛ k'o fana ka ko ye n'o y'a sɔrɔ dingɛ in kan ka bɔ ka baara kɔnɔ fɛrɛ bateau minnu bɛ taa kwaji sanfɛ ka taa minɛn ta Falaye u bɛ taa kwaji da de la dɛ u tɛ taa lajɛ a ka papier in walawala sa wa a ka poussière bɔ nin kan a ka na n'a ye a ka se ka kɛ ka baara kɛ wa o de la sa OMVS ɲɛmaaw ko u ka laɲini ni barokuncɛ senfɛ ko k'u sɔnna Falaye sisan ko ka baara daminɛ sɛbɛn wari miliyari 7 bɛ ka ɲini min ye ba kɔnɔ bɔli o de baaraw bɛna kɛ fɔlɔ ba Sénégal kɔnɔ bɔli k'a fɛrɛ n'o tɛ kurun mun delila ka boli a kan ka bɔ Sénégal ka na min ye Port Char dɔ ye o kun nana o ja b'an bolo n'Ala sɔnna ma sini an o video yira maaw la o kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka waati nka Falaye sen tilara ka da baara in kan bi an bi de di ale de bɛna kɛ Mali donda ye ka ɲɛsin kwaji ma han sabula kilomɛtiri 905 o baara de kan ka kɛ ba Sénégal sanfɛla la ka se ka na wa n'i ye kurun ta ye Falaye fo kwaji da Saint-Louis kaw fɛ yen ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko an tɛna taa kwaji da la k'u m'a faamu dɛ ko kuma k'u b'a fɛ mun ka kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko cogo di Falaye baara in mun y'a gɛlɛya musaka nka nin waati laban in na i b'a dɔn k'a fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kumaw ka ca a bɛɛ lajɛlen t'i ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye i bɛ maaw ye taa ni ka segin la OMVS jɔyɔrɔ ɲinini na n'o ye a commissaire ba ɲinini Falaye min ye Mauritanienkaw ye olu nana jabala kɛ Mali ye koyi k'a y'a lajɛ a y'an dɛmɛ an fana ka maaw ko n'an y'aw dɛmɛ a bɛ mun k'an ye k'aw ni kan fɛn jumɛn Mali mɔgɔw ko a bɛ an bɛ de dilan dɛ Asimi ko ale ti dɔwɛrɛ dɔn k'a baara daminɛ n'a ma daminɛ musaka tɛ sɔrɔ a tɛ se ka kɛ a ko ale ka Mauritanie dɛmɛni ye o de ye Falaye o de senfɛ Mauritanienkaw ye taa ni ka segin caman kɛ an fɛ yan Falaye nin baara in de kun don bi musaka n'o ye sefa wari miliyari 7 ye u bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan avril kalo nata in Kayikaw fɛ yen an bɛ de di baara min nana taa daminɛ n'o ye ka ba Sénégal kɔnɔ bɔ fo ka taa an se kwaji ma an bɛ taa minɛnw de ta yen kwaji da la Saint-Louis kaw fɛ yen k'a sɛnsɛn kurunbaw la nka waati de b'a la dɛ Falaye san kalo 12 tɛ dɛ a nafa ye mun ye an bɛ ka musaka min don siraba la siraba taali bɛ nɔgɔya kosɛbɛ filanan ye mun ye terrain o fana nali bɛ nɔgɔya kosɛbɛ wa ale da ka di a nafa ka bon a bɛ se ka fɛn caman kɛ wa dugu caman bɛ yiriwa a sen fɛ i n'a fɔ n'i ye terrain sira yɛrɛ fana minɛ cogo min na Falaye kuma tɛ bi yɛrɛ
Mali ni Senegal yɛrɛ cɛ terrain yɛrɛ jɔlen don aya ɲamɛ jata fana jɔlen don ale fana ayiwa fala ɲamɛ an ka terrain ko to yen o ye don dɔ la baabu ye a jɔra kun min na a tɛ se ka wuli kun min na mun b'a kan o fana ye don dɔ la baabu ye n'Ala sɔnna a ma an bɛ s'a ma o a bɛ kɛ cadeau ye ka di dɔ ma yan don dɔ la bi ta in ka bɔ Saint-Louis ka na Amidé di nin de b'a kɔnɔ fala ye nin tɛ sugula kuma ye dɛ nin tɛ ko n tulo ka di kuma ye dɛ u bɛɛ lajɛlen ka taga min ye OMVS page sanfɛ fala ye a sɛbɛnnen bɛ yen anw ma foyi fara a kan ni min kɛra kɔ farankan ye min ye Asimi de ko n'a ma ɲɛ ko anw bɛ aw dɛmɛ nin ko in bɛ yen nin ka fisa anw ma an k'a daminɛ bani a ye sɔn an k'a daminɛ sɛbɛn in mɛnna kɛrɛfɛ fala ye kabini san 1972 fo bi a dalen don yen sisan layidu kɔni taara ni Ala sɔnna a ma nka ko in fala ye a musaka dara wuli ka bon dɛ miliyari 500 ko kuma de bɛ ka fɔ a la dɛ ni wari bɛ yen san 2 san 3 san 5 baara don nka ni wari tɛ yen a bɛ sɔn ka san wɛrɛ kɛ tuguni dɛ yɔrɔ n ka muso ko ɲɛnabɔ a tɔ tora wari ko i ma foyi kɛ fɔlɔ sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye ka di maliyɛnw ma fala ye maliyɛnw de bɛ kunpan la nin ko in na u kun t'a dɔn mun bɛ yen nin de bɛ yen kɔgɔji kɔni tɛ o n'a ka d'an ye yɛrɛ an bɛ yɛlɛma Saint-Louis yɛrɛ ka taa parce que nin bɛna na ni mun ye fala ye maa minnu bɛ bateau baara kɛ maa minnu bɛ baara kɛ kɔgɔjida la maa minnu bɛ doniw charger minnu ye jagokɛlaw ye min ye dugumisɛnw ye n'a baara sera ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ yiriwa wa min ye minan ye a tɛ taa ta dangan da la dɛ fala ye dangan de bi se ka taa bila kɔgɔji la n'o ye port ye n'i ma o bɛ fɔ cogo di an kunna kɔgɔji la wa an ma gun a la de n'i bɛ taa minan ta wala tiɲɛ la Ala ka sababu ɲuman k'an ye nin ye maliyɛnw ka cadeau ye bi sɔgɔmada in na i Keyita. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da fala ye wolomasiri tabaw u ka baara hukumu kɔnɔna na yaasa ka Kayi n'a Lamini n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadugu bɛɛ lajɛlen lakana ka bɛɛ lajɛlen hakili sigi chef d'état-major général adjoint n'o bɛ wolomasiri tabaw ka gun kunna n'o ye Baru kɛlɛtigi ka dangan ye général Jean-Élisée a cunna Kayikaw fɛ yen kunungo fala ye Kayi kan kɔnɔna na n'o tɔgɔ dalen don Lamini Dramé na ani Surasiw kumana baara minnu kan ka sigi sen kan don nataw la u y'u da don o la wulikajɔ ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ka sigi Kayikaw ye welewelemada min kɛ ka kɛ ni nin waleya ninnu ye tile 2 in na min ye Jean-Élisée a n'a nɔfɛmaw u ko k'u y'a bɛɛ lajɛlen faamu kɛlɛ taabolo kura hakilina kura ani majɛ minnu bɛ yen degun minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ ka min fɔ bi Kayi mara kɔnɔna na min ye chef d'état-major général adjoint de l'armée ye a ko a ye faamuyali kɛ baara tɔ o bɛ olu bolo min ye colonel Karim ye o ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ taabolo min tun b'u bolo u bɛna o falen yɛlɛma kura bɛna don kow la min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw u bɛna olu sigi
ka i n'a lamini bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka lafiya cogo min na ala ma taama in tila ka ka la an ye kibaruya sɔrɔ sisan an don tɛ ka a bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan ni ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an na don a ko kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ale ye bataki bila ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya na kunu min ye masiri taba hukumu kɔnɔna na baara min bɛ senna ni waati na fala ye ka bɛn ni février kalo tile 7 ye wulikajɔ belebeleba kɛra wolomasiri tabaw fɛ ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka ɲininiw sira fɛ ba min bɛ yen n'o ye ba joliba ye ale ye segu mara kɔnɔna na bamajɔ walekɛba ni ka walekɛba 10 olu tun bɛ moto ka u y'olu bɔ baara la min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko hukumu kelen fana kɔnɔna na min o don kelen na sa fana wulikajɔ wɛrɛw fana kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa ka se ka bamaja wale juguya wale taba maaw wɛrɛ tun bɛ tuguni n'olu tun bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin min ye danganda kɛrɛfɛla la u tun b'a fɛ ka kurun dɔ ta fala ye u kurun tatɔ armée ale ye goni kɛ olu kan olu tun ye maa 10 ye 15 wɛrɛ olu gosira o masuruna kelen fana na wolomasiri taba ka ɲɛmaa ko sa ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye armée ale kɔni b'o o la su ni tile jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ maaw n'u bolo minna olu bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minɛ na sigi mali kɔnɔ yaasa ka se ka sanuko ale musakako do bɛrɛ la baara in ale nunfun bɔra o don ko conseil des ministres la ministre Aluseni Sanu a y'a yira sa ko baarakɛyɔrɔ in tɔgɔ bɛna kɛ Sopamim ye Sopamim SA a musaka 100 sarada la a bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ faso kun faso ka hakɛ min bɛ sanubɔyɔrɔ 15 minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani tɔ minnu fana bɛna kɛ sa k'olu sigi sen kan hakɛ fɛn fɛn bɛ yen ani jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ka kɛ ni sanu yɛrɛ sariya kura min sigira an ka jamana kɔnɔ n'o ye code minier ye jamana y'a ɲini sa ka nin sigi sen kan ni ala sɔnna a ma dɔgɔkun in kɔnɔna na an na balo kuma di Jibril Jalo ma ale ka ɲɛfɔli k'an ye an bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na n'an bɔr'o la an bɛ taa polisilakaw fɛ yen Sɛbɛnnikɔrɔ polisiso n'o o ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire Bouakar Sanogo ye olu ye wulikajɔ kɛ kalo salen kɔnɔna na Bamako sigida 4 na a n'a tɛnkudugu siganama 4 u y'u bolo da olu kan ninnu ye maa minnu bɛ suyɛnni kɛ u bɛ bingali kɛ wa u bɛ tila k'a feere n'o ye motow ye min ye Bouakar Sanogo ka cɛdenw ye fala ye n'o y'a ka brigade maaw ye olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sa sɛgɛsɛgɛli taara wolo min na o ye k'a fɔ moto 7 u y'o de sɔrɔ k'a sɔrɔ bɔyɔrɔ ma dɔn sɛbɛnw tɛ u la ɲininkaliw busamisɛnw olu ganyana kosɛbɛ Bamakɔ n'a lamini na ja ni maa ninnu olu ka waleya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi dɔw bɛ taa suyɛ dɔw b'a feere dɔw b'a a bingali baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɛ sekelew ka so brigade maaw fɛ n'o ye Sanogo ka maaw ye u taara ye sa k'a fɔ ko min ye Jakarta dɔ ani moto 5 o taara sɔrɔ usine 1 a b'a fɔ ma ko TVS wa TVS de o fana taara sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ min ye moto yɛrɛ bɛ feere ni carnet min ye a n'a facture n'a cachet n'a minɛn ɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen ka taa fara sa moto yɛrɛ minɛn misɛnw ka fala ye réservoir kɔrɔw pièces détachées fɛn fɛn bɛ don Jakarta kabankɔrɔla n'a kankɔrɔla la a maɲumanw na u ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa clé tusugu o baden fana taara ye u bolo sa o kɔni ye sigana barika bonya kosɛbɛ ni minɛn suyɛnnen bɛɛ lajɛlen u y'a bɛɛ cɛ ka na n'a ye commissariat kɔnɔna n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ commissariat ye maa mun ka baara ye nin ye SS san 30 NS san 34 min ye DC san 32 DS o ye san 35 ye u bɛɛ lajɛlen bilala ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli kuntala bɛ se ka bonya cogo min na k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni maa min bɛ jɛ ka nin baara tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o la sa commissaire Sanogo ale ko sa a ka cɛdenw ma k'u ka baara ɲɛna sabula min ye contrôleur général de police Yusu Kone police directeur ba ale ye yamaruya min ɲini u fɛ o ye nin ye ka kɛ ni ministre Dawudu min ye jamana kɔnɔna lakana kunna o ka laɲini kɔnɔna na Sɛbɛnnikɔrɔ polisiso ma ko ka u fo Kompol n'o ye Sanogo ye ko ka Sɛbɛnnikɔrɔkaw k'u hakili latigɛ fɛn o fɛn n'u y'a ye n'u m'a faamu u ka u wele sabula olu ka baara ye o de ye u sigikun ye o ye wa min ye maanifin n'u bolominɛw lakananen ye olu ka k'o ye maa si kana taa fɔ k'i bɛ taa ta sara i yɛrɛ ye walima k'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ ka polisilakaw k'olu to yen sɛbɛn ale fa sirila Kompol Berti fɛ polisi direction ba ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa kulu sanfɛ Balabugu u yɛrɛ ka kuma ko dɔnni kulu n'o ye Colin du Savoir ye min ye cɛden ta de bɛ fala ye maa minnu b'a fɛ ka kɛ kasobo ale kɔlɔsibaw ye ɲɔanda u taara olu wele o kɛnɛ ka sibiri tɛmɛnen min ye jɔyɔrɔ ye 200 ye maa 500 wulilen don k'i jɔ o jɔyɔrɔ nɔfɛ ɲɔanda so kɔni olu fɛrɛntɛlen don sa amphithéâtre belebeleba in kɔnɔna na F5 la sa fala ye
ministre Mamadou Kasoge nege kayeta wati ale sera ye ɲɔgɔn danna ninnu kɔni tilalen don u ɲininkalen no sa ko yalama ko baara bɛ maa nafa wa baara a bɛ maa kan hɔrɔnya wa k'u ka hakili jagabɔ kɛ ka jaabi di o kan o senfɛ minisiri kɔni ye bilasirali kumaw kɛ kunnafonidilaw ye sa k'a yira k'a fɔ maa minnu tatɔ filɛ nin ye u k'a bila u kunna k'u bɛna kɛ faso ka cakɛlaw de ye hakilisigi ni basigi min ye baara kɛcogo ɲuman ye u kan ka se k'o faamuya terrorisme ni bamajɔlen ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw u minɛli kan ka kɛ hakɛ min kɔnɔna na adamadenya tɔbɔtɔli hukumu kɔnɔna na jɛlenya ni saniya a y'i da don o la minisiri Kasoge ko min ye kasobon lakɔlɔsi ye a baara fanba ye min ye o ye maa min bɛ yen n'i minɛna fala ye hakilina bɛ se ka falen cogo min ka kɛ maa ɲuman ye ka tila ka faso ale mago ɲɛ o la sa maa minnu filɛ n'olu kan ka t'o baara kɛ o kan ka kɛ maaw ye maa minnu muɲunen don maa minnu sabalilen don minnu b'u ka baara fana kɛ hakɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a sɔrɔ degun ma se u ma Kasoge a y'a yir'u la sa k'a fɔ ko min ye baara kunfɔlɔ kɔni ye n'a ma ɲɛ segin bɛ k'a kan dɛ o de bɛ yan sisan fala ye ni sunyani ye n'a kuma ni cayara dɔrɔn u b'a sin ka ani le ten k'u k'o bila u kunna dɛ wa n'u taara maa 200 min na taa fala ye u k'u labɛn fana papiye ta kɛ tɛ taa fiziki fana ta kɛ muguci b'a la o kalanw fana bɛ yen donc u k'u jija ka kɛ maaw ye maa mun ka kɛnɛw nin na maa minnu jole minnu bɛ se ka sɔrɔsiya degun bɛɛ lajɛlen kun ani ka waati jan kɛ i jɔlen e tɛ Kasobo maaw ye de i ka ko maa ye dɛ n'an bɔra yen an bɛ taa suguba kɔnɔ bɛnba ale ye wari marayɔrɔ ye wari baarakɛyɔrɔ ye wari fɛɛrɛ sigiyɔrɔ ye min bɛ k'i bolofaraw sigi Bamakɔ kɔnɔna na bi fala ye okumu kɔnɔna sa suguba kɔnɔna yirimajɔ tɛmɛnen kɔfɛ u taara ka t'u ka bolofara dɔ sigi ye bolofara ye min tɔgɔ dalen don Sanata Kamite la a na kɛ o y'u ka baarakɛla dɔ ye ka juru ta ka wari bila ka wari mɔnɔbɔ ka se k'i ka wari sɔrɔ i yɛrɛ bolo maa sugu bɛɛ lajɛlen Famara Berete ale ma taa wari bila sa nka a taara wari kɛcogo lajɛ yirimajɔ tɛmɛnen kɔfɛ waribon bɛnba y'a ka dayɛlɛ Bamako suguba kɔnɔ échangeur duguma Coyi bɛnba ɲɛmaayaso n'a cɛkɛlaw ka fɔ la ko laɲini ye ka se ka gɛrɛ jagokɛla suguya bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ magobatigiw la yaasa baaraɲɔgɔn bɛ bonya cogo min na o ni ɲɔgɔn cɛ u ka laɲiniba ye mun ye o ka se ka lawaleya i n'a fɔ u yɛrɛ b'a f'u ka hakilinaw la cogo mun k'i dɛmɛ k'i yiriwa k'i wasa a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnba ka bolofara dayɛlɛ kɛra ka se ka bɛnba gɛrɛ don o don a ka kiliyanw na ani a ka kiliyan kɔrɔw la kuraw la laɲini ye o de an n'u ka se ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ k'u haju dɔn ka ɲɛ k'a lajɛ an bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na ka fɛɛrɛw bila sen kan fɛɛrɛ mun bɛ se k'a to u hamina ye min ye ka se ka u ɲɛnabɔ teliya la ani nimisi wasa kɔnɔna la an ka produit ka ca produit b'a la an ka produit an b'a fɔ u bɛ bakuruba la produit 3 ɲɔgɔn b'an bolo 2 fo ka se 3 ma a fɔlɔ ye min ye produit minnu ye juru ta bolofara caman b'an bolo min ye fana wari mara ye o fana ta bolo fara caman b'an bolo ani i bɛ se ka k'i to i sigiyɔrɔ la bɔlɔlɔ siraw kan i ka haju ɲɛnabɔ i ka wari tali ni a bilali n'a cili olu fana ɲɛnabɔ o fana produit b'an bolo ni produit caman wɛrɛw bɛ yen minnu b'o bɛɛ kɔfɛ n'an ye an b'a fɔ ma les produits innovants ani produits digitaux minnu b'a to client bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ma bɔ a nɔ la. waribon bɛnba ɲɛmaayaso ka kɔrɔfɔw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko danfara mun bɛ olu ni tɔw cɛ o de ye k'u dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔ yiriwa cɛkɛda bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa la wa ko bangi bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw de ta ye a bilala sen kan maliyɛnw de fɛ wa maliyɛnw kama ko 100% maliyɛn. Bon différence b'an tɔw cɛ o y'a ye i mana kɛ baara o baara la i n'a bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ notre force notre flexibilité parce que an b'a adapté client ka réalité de la client mana na en fonction du besoin an b'a adapté la pour que a ka ca ala fɛ i ka sago ka se ka sɔrɔ i mana kɛ baara o baara la n'i nana an fɛ yen a ka ca ala fɛ i sago bɛ sɔrɔ parce que an ka spécialité o de an bɛ yan bɛɛ de kama bon u ka na an nana olu kama u ka danya d'an kan non seulement an bɛ juru don fɛn wari mara fana kɛ sɛnɛ banki wari de don donc u bɛ se ka don ka wari mara an fɛ yen nɔ en même temps fana bɛ se ka juru d'u la wa juru kɔfɛ fana an bɛ se ka conseil d'u ma an bɛ se k'u accompagner pour que u ka se ka taga ɲɛ cogo min na parce que juru tali ka nɔgɔn mais a sɛbɛn ka gɛlɛn donc pour que se ka juru sara il faut que fana
sira gele ka dikoro pour que ya baraka saka yiwa tuma donc ambiant juru do wa conseil fana dit parce que Bemba c'est 100% malien jamana wala tan nan jamana ko wan saka taw wala tuguni donc on est là pour c'est 100% malien donc on saka dana parce que lire Bemba en droit lire de Bemba Bemba na ka fam fa wala war marabon Bemba ka suguba cagada dayalalen kɛnɛ kan maaba caman ɲɔgɔn sɔrɔ ye mairie maaw war marabon ka jɔkulu suguba ɲɛmaw agence in tɔgɔ dara Maamuna Sanata Kamite ale ka denbaya ani u kanubagaw n'u cɛgɛɲɔgɔn caman nin bɛɛ lajɛlen bɔra yaasa ka taa waribon cagɛda in kolobon karili kɛ nisɔndiya ni taare an bɛ to Bamakɔ kɔnɔna na Bamakɔ tigiw b'a la Bamakɔ ɲɛmaw b'a la Bamakɔ tutigɛbaw b'a la ɲaarew ɲagacew olu ka denbaya u ye jamanatigi kura sigi sibiri tɛmɛnen nin kalo in tile 7 kɛra min ye ɲarelakaw yɛrɛ ka duba da la maa min sugandira sa o ye Titi Ɲare ye kɛnɛ ka minisiri min bɛ diinɛ ni bato ni an ka kokɔrɔ labatɔli kama ale tun bɛ o ko kɛnɛ kan a yɛrɛla sa k'a fɔ min ye Titi Ɲare ale de kɔni bɛna bi Dramane Ɲare nɔ na min fatura sanna siningo wala ɲarelakaw u ka du kɔnɔna na k'a daminɛ sa kabini u bɛnbaw tile fo kana se sisan ma o jamanakuntigi fɛn fɛn tɛmɛna u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ja ye k'a di minisiri ma yaasa a ka taa yira jamana ɲɛmaw la fala ye min ye kɛnɛ in kan ye sa kabilatigiw ngaraw seko ni dɔnko tigilamaw ale ni min ye politikimaw ye fala ye bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ɲarelakaw fɛ ka dugawu don kɛ Titi Ɲare ko ala ka baara in ɲɛ a bolo danaya min dara a ka kabila du ani Bamakɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko ala k'a ɲɛ Ɲarew Turew Dravew ani Tawatiw fala ye u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye jamanakuntigi tɔgɔla ani premier ministre tɔgɔla fana foli ni tanu kɛra u ye u ka baaraw olu kɛcogo ɲuman o la an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye sisan sa an bɛ taa min ye Jalafara commune kɔnɔna na fala ye min ye Jalafara commune kɔnɔna an bɛ taa dugu min kɔnɔ bi o ye Dabikɔlɔn ye Dabikɔlɔnkaw fana u bɛna forage sɔrɔ ala n'u ka maire sababu n'o ye Seru Sako ye fala ye ale ye maire ye maire min bɛ dugudenw de fara ɲɔgɔn kan a ka mairie kɔnɔna na k'u ɲininka hakilina jumɛn bɛ aw la fɛla jumɛn bɛ aw la a b'a fɛ mun de ka kɛ u ka dugudenw kɔni bɛɛ da bɛnna min ka fala ye ko ji sanuman ka d'an di a tɛ de kunun ko min ye Sajola yɛrɛ dugutigiw ye weleli kɛ ko f'u ka fala y'u ɲɛna nka a kɛ pewu ni sunkalo banna na fala y'a ɲɛna n se fala ye min ye Dabikɔlɔn forage min filɛ nin n'o bɛ ka se ale ye mètre 75 ye maire a ye layidu min ta fala ye o baaraw de bɛ ka sinsin a ka marabolo dugu kɔnɔna na fɔlɔ dugu 4 de talen kunun ko an ye jimini yira aw la bi ta ye Dabikɔlɔn ye maire kalekan n'o sa ji sanuma min ma deli ka sɔrɔ min tɛ kɔlɔnna ji ye ka ji k'o di u ma baara ninnu u bɛɛ lajɛlen kɔni 100 sarada la 50 o minɛnw selen don maire y'a yira fana k'a fɔ min ye n'o ye Seru Sako ye a ko fana min ye baara in ye a bɛna n'a to dugudenw yɛrɛ ka se ka mɔnɛbɔ ka se ka fɛnw sigi sen kan sabula ko ji ye adamadenya yɛrɛ foyi tɛ se ka kɛ ni ji tɛ o la ni ji sɔrɔla fala ye i y'a mɛn i bɛ jinɛmere dilan ji de don dɛ i bɛ gilasi dilan ji de don i bɛ fɛn o fɛn kɛ ji de don saniya ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni ji ye o fana ka kɛ sababu ɲanw fana bolo u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ji bɛ se ka nafa min ɲɛ u ye ka tɛmɛ u ka koliji n'u ka minijiw bɛɛ la n'u ka baarakɛjiw kan maire ale ka kuntilenna n'a ka miirinaba ye o ye ni baara ninnu banna pewu an na segin ka taa ye ka taa forage in ka taa bɛɛ lajɛlen lajɛ kelen kelen a baara kɛra cogo min na n'a fɛɛrɛw sigira cogo min na ka se k'a dɔn Seru Sako ni ale ye Jalafara commune maire ye fala ye baara belebele minnu b'a bolo nin y'a kun fɔlɔw ye kun minnu fana ni olu bɛna kɛ sigi sen kan a ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sɔgɔmada in na min ye Dabikɔlɔnkaw ka forage ye o de kuma tun b'an bolo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Jalafarakaw olu ka commune kɔnɔna na Kulubalitɔ maaw u ye laada tile nin ye a siɲɛ 4nan ye sa min ye Kulubalitɔ maaw ye u bɛ kɛnɛ sigi kɛnɛ min bɛ sigi san o san sa ka se ka ɲɔgɔn dɔn kabila ni teriw ni balimasiraw ka se k'o baara kɛ a kɛra Afrika Olympique la ya Banangabugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri Mahamudu Samaseku Mahamudu Kansa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa Faransa min ye minisiri Fasun Kulubali ye Ibrahim Fɔnba ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen minisiri kɔrɔ Musa Singo général ale fana tun bɛ yen Gwanɲɔn Kulubali
ale ni bɛrɛbɛrɛli tɔn ɲɛmaw an yɛrɛ ka sigida mɛri kɔrɔ n'o o ye Kulubali ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye bɛɛ lajɛlen nana Kulubali tɔn maaw ka ɲɛnajɛba sigi sen kan Bakari Kulubali ka bɔ Buwa Kulubali ka du kɔnɔ Ba Kulubali denkɛ fɔlɔ ale ni a kɔrɔw n'a dɔgɔw n'a balima n'a sinjiw u bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛ kan fala ye Ibrahim Jɔnkolonin fana tun bɛ yen an ka jɛ an ye min sɔrɔ Kulubalilakaw ka kɛnɛ kan Famara ale ka laseli don an k'a lajɛ. fɛ ka bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka Mali dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn Mali n'aw Kulubalilakaw sen bɔra Mali la a ka dɔgɔn dɔɔnin parce que n'i y'o fɔ mun na a sababu kɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kulonkɛ k'an fɛ Maliyɛn bɛɛ bɛ kulonkɛ k'an fɛ an jɛlen don bɛɛ ka kulonkɛ o sinankunya kosɔn an ko ko an bɛ bɔ ka faso dɛmɛ cogo min na ka segin an ka laada kɔrɔ ma pour que faso bɛ se ka labɛn cogo min na ka segin kɔrɔlen na o y'an Kulubaliw ka laɲini ye belebeleba ye n'an farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se k'o kɛ n bɛ foli kɛ aw yɛrɛ la ka foli kɛ aw médiaw la ka foli k'i ka patron n'o ye Kasimu yɛrɛ ye aw bɔra ka na an ka ɲɛnajɛ in kɔrɔ ka na an dɛmɛ vraiment an b'a fo n bɛ n profiter fɛ ka jamanakuntigi yɛrɛ fɔ n'o ye Asimi Goyita ye an bɛ dugawu k'a fana ye Ala ka ale ko Mali kura vraiment Ala ka Mali ɲɛ a bolo Ala ka Mali ɲɛ a bolo Ala ka aw yɛrɛ ni ye sifinnakaw ye vraiment an jigi b'aw kan bi an jigi b'aw kan sini parce que Mali ni denmisɛnninw bɔra la bi a tɔ bi tɛ n'olu sera ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn minɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ dugawu kɛ balaw ni gɛrɛgɛrɛ min bɛ kɔrɔnfɛyɔrɔ ni Mali yɛrɛ fan bɛɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka balaw fanga dɔgɔya Ala ka balaw fanga Ala k'an bɛn kan mɔ k'an bolo da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'Ala kira barika sallallahu alaihi wasallam. An y'a ye k'a fɔ Kulubali i mana ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la du kelen de don an ka tile kelen tile fila ɲɔgɔnna kɛ duden bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la misɛn fitinin minnu b'an cɛ la olu bɛ se ka kɔrɔbalenw dɔn cogoya min na kɔrɔbalen ninnu fana bɛ se ka ɲɔgɔn denw dɔn cogoya min na barisa don dɔ kan ka se duguba kɔnɔna don an bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ barisa an ye du kelen de ye an bɛɛ lajɛlen ye masakuru siw de ye i kɛra miyanka ye o i kɛra bamanan i kɛra fila ye o i kɛra maa o maa ye i ye Kulubali de ye donc Kulubali bɛɛ lajɛlen bɔra maa kelen na donc an bɛ o de an b'a ɲini kuma dɔw la ka na ɲɔgɔn ye ka daraka dun ɲɔgɔn fɛ ka tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nisɔndiya kɔni ni ko nisɔndiya to ma ko a ka nisɔndiya to ma k'a ka a ɲɛ fiyɛ a ma nɔgɔ a ma bi anw kɔntanenba de don parce que an ka Kulubali kulonkɛ nin y'a san 4 ye an b'a kɛ Kulubalilaka bɛ fan o fan wele bilalen don bɛɛ de ma bɛɛ ka na an ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wolomani kelen tɛ bɛlɛ ta. Fɛn kelen bɛ yen f'an k'o de dɔn Maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o fɛn kelen de la Ala y'o kɛ bunadamaden bɛɛ ye n'o ye jamu ye maa ni wari tɛna maa ni sanu tɛna maa ni dugu tɛna maa ni mobili tɛna mais i ni jamu de bɛ na donc foyi man bon ka jamu bɔ c'est vrai anw ye Kulubaliw ye mais an y'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn Kulubali Jara de bɛ yen n'i y'a mɛn Kulubali Tangara de bɛ yen n'i y'a mɛn Kulubali Keyita de bɛ yen n'i y'a mɛn Kulubali Samakɛ de bɛ yen Kulubalilakaw tɛ se k'u yɛrɛ kɛ foyi ye fo jamu ta nka anw y'a ɲini ka wele da Maliyɛn bɛɛ ma an ka segin kɔ an k'an bɔ yɔrɔ lajɛ k'an ta yɔrɔ lajɛ o tɛ sɔrɔ foyi fɔ jamu. Kulubalilakaw Ala ka san wɛrɛ yira an na n'Ala n'a kira sɔnna a ma san wɛrɛ ta an na taa o fana kɛnɛ kan Segukaw fɛ yen ko min ye lakununi kura ye Seko ni Dɔnko ka kɛ
faso ale ka yiriwali baaraw ye sa o baaraw kun cɛla segukaw fɛ hakili jagabɔw mama falenw caman taara nin ko in kɛnɛ kan min ye Senegal, Egypte, Burkina, Niger olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka fara Mali yɛrɛ taw kan Alamuta Danjogo ale de tun bɛ ministre tɔgɔla ye n'o ye ministre Mamu ye u y'a yira sa ko baabu kuncɛli la sa welewelemada kɛra n'o ye Segu ye maa caman y'a yira sa ko fɛɛrɛ kɛnɛ in k'a kana da Segu ma a ka mɔnɔbɔ ka taa Mali fan caman fɛ sabula kalanbulon min don a ka ekɔlidenw ni ɲininikɛlaw olu ma kosɛbɛ Keba Jalo ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ ka o filɛ. Bloku in kɔni a nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que an ye fɛn min bɛɛ mɛn yan nɔ i bɛ dɔw dɔn a la ka kɔrɔ i bɛ tɔmɔta caman tɔmɔ a la ka fara a kan kɔlɔku in nin kana kɛ a danw ye n b'a dɔn nin t'a dan ye ni bɛ organisatɛriw baara kɛ cogo dɔn n ka se ka bɔ kumaw kɔnɔ ka taa kɛwalew fan fɛ ɲɔgɔn jalaki an k'olu bila parce que an tan ba t'an bolo i b'a fɔ ko si ni si tan de b'an bolo waasa ka ko ɲumanw boloda. Lajɛ in kɔni hakili jagabɔ de don hakili jagabɔ min de don o de ye an ka yɛrɛya ye an ko souveraineté donc an ka kɛ an yɛrɛ ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya sira fɛ donc kuma fanba bol'o de kan hakilinaw falen-falenna pour que denmisɛnnin minnu fana tun bɛ collecte la u ka se ka faamuyali k'o la bon mais yɛrɛya in kelen dɔrɔn tɛ yɛrɛya in kun dɔ de b'a la o an bɛ fɛ ka kɛ mun ye parce que an bɛ cogo dɔ la bi bon peut-être que an tun bɛ cogo dɔ la kunun an bɛ cogo dɔ la bi mais sini an bɛ kɛ mun ye donc u ko de ma renaissance an ka yɛrɛma kuraya in an bɛ fɛ ka an bɔ hakili jagabɔ k'o fana la an ka ɲɔgɔn faamuya o la. Paneli n'i y'a jateminɛ u ko an danbe an ka seko n'an ka dɔnkew o ni yɛrɛ ta u b'a fɔ ma ko souveraineté tɛ dɔwɛrɛ ye ka s'i yɛrɛ kɔrɔ ka s'i balo kɔrɔ ka se i yɛrɛ ladonni kɔrɔ i ka jamana a bɛ bɔ yan ka dan yan a bɛ bɔ yan ka dan yan i b'o lakana cogo min na i ka so kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ ka min se ka to i b'i yɛrɛ ta a bɛ fɔ o de ma ko souveraineté a culturel bɛ yen a économique bɛ yen a finance etc. Ni e ma se k'i yɛrɛ ta a mɔgɔ b'i ta kɛ mɔgɔ min ma se k'a yɛrɛ ta i bɛ taa dɔw nɔfɛ dɔ b'i ta dɛ ala k'an kisi o ma. Ni ɲɔgɔn ɲɛ in an kan ka ɲɔgɔn caman kɛ bon hali n'an b'a ɲɔgɔn wɛrɛw kɛ an ka yelen mɔgɔw ye minnu bɛ denmisɛnnin kunda a kana dan Segu dɔrɔn ma ne hakili la n'an y'a kɛ ka jɛnsɛn yɔrɔ caman na denmisɛnninw ka ca yɔrɔ min a nafa bɛ bonya kosɛbɛ n y'o fɔ ka da mun kan yɛrɛya a bɛɛ tun b'o de kan mɔgɔ tɛ se ka kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ i tɛ se ka k'i yɛrɛ fana ye n'i m'i yɛrɛ dɔn seko ni dɔnko a nafa ye mun ye yɛrɛya kɔnɔna la ni ɲɔgɔnya in tun b'o de kan faamuyali min kɛra kɔnɔna la o kɔrɔ de ka fɔ mɔgɔ i ka se a b'i ka dɔnniya hakɛ de fɔ dɔnniya in fana i ka dɔnniya hakɛ a bɛ dɔn i ka yɛrɛ dɔn hakɛ de kɔnɔ donc ni kuma taara o sira fɛ a kana dan kuma dɔrɔn ma an ka waleya. Bakuruba la nin kumalasigi min kɛra tile fila in kɔnɔ an y'a lajɛ an malidenw ani an teriw ni jɛɲɔgɔn ni balima minnu bɛ bɔ Afiriki gun jamana wɛrɛw la n'o fana hami ye an bɛɛ ka kɛ kelen ye ka se ka yiriwa tɔnɔbɔ ani fɛn min an ka hɛrɛ siraw lasɔrɔli ye a kana dan kuma ma tuguni an ka wuli k'a baara daminɛ nka n'an b'a daminɛ an kana ɲina an denw n'an mɔden minnu b'an senfɛ bi k'olu hakili minɛ k'u dusu minɛ k'u bolo don baara la sabu a selen don hakɛ dɔ la sisan kɛlɛ juguyalen bɛ an nɔfɛ walimɔgɔw natalen don an na baarakɛminɛn minnu bɛ yen bi n'a bɛ kɛ telefɔni ye n'a bɛ kɛ ko internet fɛn min ye kunnafoni cariw ye diɲɛ kow bɛ ka don an kan k'a sɔrɔ a ma fɛsɛfɛsɛ diɲɛ sɔnw ni diɲɛ miirina dɔw bɛ na ka an denmisɛnw kunkolo ɲagami k'u bila fili dɔw kɔnɔ k'a sɔrɔ so labɛn ma kɛ k'o filiw faranfasiya ka d'u ma walasa u ka se k'u yɛrɛ bɔ an da sera o n'a ɲɔgɔnnaw de ma. An nisɔndiyara kosɛbɛ bari an bɔra colloque mun na n'a bɛ fɔ ma colloque de Segu tile fila kɔnɔna la dɔnnibaaw ɲininikɛlaw école karamɔgɔw Segu maabaw ani Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ nana ministre de la culture ministre yɛrɛ ka représentant tun bɛ yan ekɔlidenw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na donc maa mun ye tile fila baro in maa minnu y'a kɛ an nɔfɛ a ka ca maa 300 bɛ taa maa 400 na
o kɛra segu centre culturel kɔrɛ la ani en ligne bɔlɔlɔ siraw fana fɛ donc ka u bɛɛ lajɛlen fo tile 2 in kɔnɔna la hakilina caman de sɔrɔla kɔnɔ mun bɛ se ka Mali dɛmɛ seko ni dɔnko bɛ yiriwa cogo min na mun bɛ se ka Mali dɛmɛ fana an ka yɛlɛma hɔrɔnya n'a bɛ fɔ o ma souveraineté a yirala k'a fɔ ale bɛ se ka a jɔnjɔn a jujɔn a bɛ sɛmɛ mun yɛrɛ la o de y'an ka seko an'an ka dɔnko ye donc kuma in bɛ tali ko de kan o kɔnɔna la sa gafe bɛna dilan a bɛ fɔ gafe min ma appel de Segu o bɛna di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma gafe in kɔnɔ hakilina kumaba minnu sɔrɔla o bɛ k'o kɔnɔ ka d'u ma walasa a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na Mali taɲɛ kɔnɔ. Kɔkan kibaruyaw an bɛ taa Senegalikaw fɛ Senegali k'olu sera ka wuli ka jɔ kɛ min ye musaka min n'u mago b'o la sa sefa wari miliyari 143 u sera ka o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye wulikajɔ in ye sa ale kɔni kɛra sa min ye marché régional hukumu ale kɔnɔna na Egypte kaw fɛ Egypte y'a jira sa ko waleya minnu kɛra nin kɔsa in na sa n'o ye ka taa bin maaw dɛmɛ ni dumuniw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ni balo kan ka taa Sudan kaw fɛ sa k'u b'o kɔn u ka jamana ni jamana cɛ siranyɛrɛma minisiri ale kɔni y'o kibaruya bɔ kunungo n'o ye février kalo ale tile 8 ye Sudan kaw fɛ maa 30 ɲɔgɔnna o de fatura dɔgɔkun tɛmɛnen na dugu min bɛ sa n'o ye Kɔrdafa kaw fɛ yen u y'a jira sa ko bingali 3 o de kɛra dugu yɛrɛ cɛmancɛ la maa caman bɛ yen n'u bolominɛ olu tiɲɛna ko in senfɛ MNC ni ale ye diɲɛseleke naani kɛnɛyatɔnba ye ale fana ka minɛn dɔw tiɲɛna waleya in senfɛ Ethiopie ko ale bɛna n'a ka sogo tali ka taa Qatar fɛ k'a bɛna n'a baara daminɛ waleya in kun jɔra sa nka min ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ yanni sunkalo cɛ sa ko baara in bɛna daminɛ yaasa Qatar bɛ se ka sogo sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la ka bɔ Ethiopie kaw olu fɛ yen Afrique du Sud y'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni bɛna n'a ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ République démocratique du Congo la Nations Unies tɔgɔ la n'o ye kɛlɛkɛcɛ 700 ye k'u bɛna u lasegin baara in sa u y'a jira sa ko kabini san 27 u ka nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kɔni bɛ République démocratique du Congo la waati na k'olu yɛrɛ mago b'u ka kɛlɛkɛcɛw la u y'a jira sa ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan yanni ɲinan san banni cɛ u ka kɛlɛkɛcɛw ni san 2026 kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye maa 700 u bɛ se ka segin cogo min na ka na u faso la Semaki n'o ye farafinna camancɛ bolo o jɛkulu ye sa u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ u ka fɛɛrɛw la ka wuli ka jɔ n'u ka baara kɛcogo la min ye fɛn caman bɛ yen k'u bɛna olu lajɔ fɔlɔ sabula musaka ko dɛsɛ ko o b'u la san 2026 kɔni ɲɔgɔnlajɛ min bɛ kɛ jamanakuntigi tɔgɔ la ani maa minnu bɛ taa ciw kɛ Semaki tɔgɔ la k'olu caman bɛna sen sumaya nin kɔfɛ in na Sébastien Lecornu n'ale ye Faransikaw ka premier ministre a y'a jira sa ko yanni février kalo tile 22 cɛ ale kɔni bɛna na min ye gouvernement falen kɛ gouvernement falen bɛna na kɛ sabula min ye kalata ye n'o ye maire kalata ye o baara bɛna na sigi sen kan o ka ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye Rachid Adati ye ale y'a jira sa k'ale bɛna na kɛ cɛbɔ ye min ye Paris mairie o ɲinini na o la jagoya don fo a ka bɔ gouvernement na gouvernement falen ka don a la sabula yɛrɛ ko fɔ baaraw bɛna na daminɛ Haïti jamana ɲɛmaaw olu kun ye jɛkulu min sigi sa n'o o ye conseil présidentiel ye k'u ye o ci ka bɔ yen sabula a kun sigi kun ye sa ka se ka kalata sigi sen kan kalata ma se ka labɛn baara wɛrɛ o fana ma se ka sɔrɔ ka kɛ Haïti kaw olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min ye Estade Malien ye jamana minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ Coupe d'Afrique Ligue des Champions kɛnɛ kan stade kunungo ale y'a ka billet sɔrɔ ka taa ŋanaminɛŋanaw ka kuncɛli o kɛnɛ kan n'o ye quart de finale ye a yira sa k'a fɔ ko min ye Esperance de Tunisie ale de tun b'an fɛ yan kunun Bamako stade du 26 mars la min ye stade ye groupe D kɔnɔna na ale 1-0 kɛ o la jɛmannakaw u kɛlen ka Esperance gosini kɛ u bɛ kɛ kuru bɛ kɛ 11 ye u bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ sa min ye quart de finale ale kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ɲɔgɔnna famana ka kɛ Mali balontan yɛrɛ la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Ligue des Champions na Mali tɔn ka ye groupe kɔnɔna na groupe min n'a tilara k'o ɲɛmaya ta n'o ye groupe D ye kuru 11 o de bɛ Estade bolo min ye Esperance de Tunisie kuru 6 b'a ale bolo fo ale k'i jija sa jagoya la ka taa min ye Petro ka t'olu ci u ka yɔrɔ la yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ ka taga quart de finale ale kɛnɛ kan joliba kɔni o ma se ka se sɔrɔ cogoya si la joliba taara dasi Marɔkɛkaw fɛ 2-1 kunungo joliba kɔni nin y'ale éliminer bɔko 5 dasiko 4 2 1 joli dasiko 1 min ye 70 o de donna joliba la coupe kafin ale kɛnɛ kan Bamako yan kunungo min ye Modibo Sidibe premier ministre kɔrɔ ale ye senbɔ a kɔnɔ kɔrɔ sa ka taa fara
yansoyelakaw olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ndolati min tun bɛ sen na n'o ye seri musa ani sanu ye o kubu n'o tun bɛ ka taa yanfoyilakaw bɛɛ lajɛlen n'o ye sɛrigile yanfoyila ale ni selengekaw ka bolo di ɲɔgɔnmatɔ ye sa o kɛra wɛnsɛn kulubali la premier ministre kɔrɔ kɔni n'o ye moribo sidibe a nana nin kɛnɛ in kan sa ka na min ye yanfoyila ni selengekaw kanu senkɔrɔma don u ka nin baara in na kosɛbɛ wasolon cɛna muso selenge cɛna muso bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara wa min ye ndolati ye sa a kɛ kun ye bɛn ni kɛnɛya cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka kɛ cogo min na moribo ye ko labɛnbaw fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'u sa ko san wɛrɛ ta ko ni ala sɔnna a ma n'ala y'an sijɔ k'o kɔnɔ a na y'o fana kɛnɛ kan ndolati kɔni k'a kɛra ndolati dumanba ye seba n'ala sɔnna a ma wula fɛ an na o tɔgɔ di aw ma président moribo k'an b'a yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi yanni o cɛ sa fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na an ka cɛkɔrɔba n'o ye jelibagari danbele si tun bɛ san 84 na nguwankaw fɛ kilomɛtiri 30 o de b'a ni san dugu kɔnɔna cɛ ala ale ka kalifa minɛ ala alamisa tɛmɛnen janaja bɛɛ lajɛlen kɛra juma tɛmɛnen nguwan min ye juma seli waati jelibagari ale de ye jelibugu jura o maana da a kɛra san 1989 arajo mali yɛrɛ ale kɔnɔna na kasɛti ale kɔni carila jelibugu jura ka maana maa caman y'a mɛn maa caman y'a lamɛn kosɛbɛ baana in kɔnɔna na fana i bɛ jelikɛ yɛrɛ ka jeliya baaraw kɛcogo dɔn ŋɔni fɔcogo ale ni dalen ni ziiriw ni bilasiralikanw caman o b'a kɔnɔ jelibagari an bɛ dugawu k'a ye sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya an kɔni kiti min ala k'o nɔgɔya an bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la